mais min bɛ ka ne dabali ban kuma dɔ bɛ ka fɔ bi kuma jɛ ko Segu Sajiw kuma bɛ ka fɔ tubabukan de la o bɛ ka bɛn a la mais n'a fɔra bamanankan na diɲɛ don o ne ma bɛ bɛn a la. I abonné joona an ka chaîne YouTube la o de b'i permettre n'a ye kunnafoni bila dɔrɔn i bɛ pere k'a sɔrɔ a y'aw bisimila. Bɔn Segu ma bɔ tɛ. E k'a fɔ ko k'a fɔ ten wa. K'u yɛrɛ k'a fɔ ten yan. E k'o f'u ye wa. N'u y'a fɔ nanzarakan na o de an bɛɛ tɛ nanzarakan mɛn de. An bɛɛ b'a n'i y'a ye nanzara maaba in ka di ni saji ye koyi mais munna an ma maaba ko ka saji ta e bolo ko an bɛ ka k'an ko bɛɛ donc a bɛ se k'a bisiya k'a fɔ ko bɛɛ ye jateminɛ de ye ko kɔnɔna la. mais ne t'a dɔn aw bɛ ka kɛlɛ parce que an bɛ kɛlɛ dɔ de kɔnɔ quoi. bolo a dɔw la nin de fɔ ka teli bon on va le dire comme ça n bɛ taa. a bɛ min de i bɛ yan parce que e b'a dɔn quoi e b'a dɔn min bɛ dabali ban Mali ko la quoi. an bɛ ala k'an kisi. Parce que quoi ne bɛ Mali de ye an b'a kɔnɔ quoi an b'a kɔnɔ ten dɔrɔn an bɛ ten quoi parce que an t'a dɔn an bolo ko bɛ ka k'u yɛrɛ ma kɔrɔ t'a la ko bɛ ten dɔrɔn jamais sinon maaba in ka di ni saji ye a ka bon n'a yɛrɛ. Maaba an bɛna t'o fɛ an bɛna taa an bɛ segin ka ko in tɔgɔ da fɔlɔ ye. Komi e t'a ɲɛdɔn olu b'a ɲɛdɔn an tɛ lamɛn yɛrɛ e ka interview tɛ passé an b'a kɛ Salifu Keyita ta ye. Salifina a denkɛ bilara ɲɔgɔn na a ko kɛlɛ banna. Denkɛ yafa deli n'a banna tera bɛ denkɛ fana kun jo t'a la. Denkɛ jo t'a la awɔ denkɛ fɔ minɛ ka jo t'a la. Denkɛ kun jo t'a la. mais ne ye dɔ ye k'o ta k'o kɛ fɛn dɔ ye quoi a bɛ n'a fɔ wari bɛ Mali bolo Maliyɛn dɔw bolo quoi parce que ne t'a dɔn. parce que ko kɛlɛ i b'a sɔrɔ hali dɔw tun t'a ɲɛdɔn u nana ka n'u da don a la a bɛ tan. a filɛ nin ye fa ni den cɛ ninnu b'a bila dagirinna la quoi. dugu jɛra dɔrɔn a ye a ka doni ta ka taa ko n fa nana ni bɔgɔli de kan ka kɛ an ka na nin gɛn ye. sisan an filɛ yɔrɔ min na ko bi a fɔra ko min ma danna n'o bɛna se ka yɔrɔ tiɲɛ o de ye ko mɔgɔw ka fara fara kun kelennaw kana sɔrɔ maintenant ala n'an jɛɲɔgɔnw ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ ko ka partenariat diversifié maintenant sisan anw kun ye Kidali le ta k'o kɛ bɔda ye n'o sɔrɔla o bɛna to dagayɔrɔ min ni o kolo ka girin cɛnnikɛlaw bolo ne o sera ka ci c'est comme si on parvient à atteindre c'est-à-dire que aller à la source du mal ou déraciner le mal c'est comme n'a fɔ an taara a lili yɛrɛ bana ju bɔ ko bɔ bon o kɔfɛ Tesawaten nana da Tesawaten nana da n'i ye jatela san 1 walima san 1 ni kɔ walima sɔnni san 1 o kelen don Tesawaten ko kelen don ko ye maa fɔ deuxième Kidali Farabugu an ɲinɛna o kɔ Maribugu an ɲinɛna o kɔ Boni yɛrɛ de san Sigikafɔ olu ta ban mais ninnu bɛɛ bɛ bolo la a ma nɔgɔn u ye fɛɛrɛ min tigɛ u ye Mali fan bɛɛ u sera ka u kun don Mali fan bɛɛ u bɛ Kayi o ye foyer de tension diversifié u bɛ Kayi région kɔnɔ Sékou Mopti Gawo fan bɛɛ maintenant est-ce que u ka ca n'a ye de wa o ye ɲininkali u ka nin fɛɛrɛ ye mun ye c'est comme n'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko foyer de tension le nid n'o ye dagayɔrɔ kelen t'u la bilen quoi an y'an t'o la an balila ka na ye Algérie ka position bɛ cogo dɔ la a bɔra dogo la ta kɛnɛ kan kalo nin y'a wagati dɔgɔkun damadɔ ye Faransi ni Algérie k'u ye bolo di ɲɔgɔn ma lakana sira fɛ Faransi ni Algérie ka lakana olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kojugu ye o mun lakana faso ye parce que maintenant c'était entre Faransi ni Algérie ɲɔgɔn cɛ bɔtu sira fɛ olu ka lakana bɛ sigi mun kan
aw bɛna ka minɛnw dɔw feere u ma k'u ka mɔgɔw la kolokolo formation siraw fɛ kɛ. Non, o tɛ Algérie ni France cɛ o. O lakana in an bɛna an da don o de la don n'a nataw la comme wagati koronna quoi. O lakana sigilen don fɛn min kan quoi. Est-ce que Algérie donna OTAN de la wa? Algérie ka nafa ye jumɛn o lakana sira fɛ? Mun de kama o jɛɲɔgɔnya sɔrɔlen kɔfɛ mɔgɔ fɔlɔ min bombardera Algérie fɛ o kɛra anw ye. Ka taa sɔrɔ kunun anw ni Algérie tun bɛ ka ɲɔgɔn ye sira min kan o de ye an n'a ka kungilan tun ye kelen Faransi ko la. Bi an ni Faransi tɛ Algérie ni Faransi don an ni Algérie tɛ. O ye ten ye. Ça c'est un fait de hasard ça. An b'a fɛ k'a fɔ ko i bɛ to ka kuma min fɔ ko foyi tɛ k'a yɛrɛ ma ten. Non, en politique, il n'y a rien qui se fait au hasard. Tout est bien programmé. O de y'a to i ligne ta ka na n'a ye dɔɔni dɔɔni. An dɔrɔn maa caman sigilen bɛ i b'a fɔ ne yɛrɛ bɛ cogoya min na Algérie ni Faransi ta i y'a kuma fɔ mais i ma don a kɔnɔ fitinin dɔrɔn f'an ye o la quoi. Parce que mɔgɔw b'a fɛ fitinin au moins a diyara n ligne damadɔni. Mais n ye émission dɔ kɛ dimanche ye mɔgɔ ye dɔ fɔ o la. Parce que problème kɛra mun ye ne m'o f'i ɲɛna n k'an tun bɛ kuma min dilan dan ka se ka jamana yɛrɛ bɔ bolo la n k'o kumaw de welelen don bi ko fɛn dɔ. O de problème ye. I tɛ se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan n'i ma ɲɛfɔ. I tɛ se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ kan ka fara ɲɔgɔn kan kun min na n'o ma ɲɛfɔ. Bi an ko mɔgɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bourse la n'est-ce pas? E ma ye n ma kuma daminɛ n'o ye. Parce que n'i m'i cogo dɔn hali n'i insister o kan jugu tɛ siranni min kɛ dɛ. I bɛna faso min dɛmɛ faso b'o siran de kɛ ne dabali banna yen de. A bɛna fara ɲɔgɔn kan ninnu bɛna mun kɛ u bɛna mun fɔ wuli ka jɔ bɛna kɛ mun ye. Yakuba an ta kɛ sɔrɔsi ye jumɛn? Mɔgɔ caman fana ko yɛrɛwolo mɛnna sigi la k'a k'a lajɛ a kana jɔ jamana ye. Ka mɛn sigi la an ma mɛn sigi la dɛ. Ko caman kɛra kɔsanda ninnu na u bɛ kɛ. Non, c'est à dire que an ma mɛn sigi la o kuma dɔ de bɛ yen mɔgɔw k'o faamu quoi. E ka wuli ka jɔ. C'est comme ni Yakubu bɛna a ka saga minɛ a ka sɛw minɛ k'u pikiri. Sɛw tɛ jɔ o. N'aw bɛ boli ko de k'u minɛ. Est-ce que mɔgɔninfinya kan ka taa ten yan? A man ka kɛ ten. C'est comme n'a fɔ sisan e bɛna ale fɛn o fɛn kɛ c'est-à-dire i b'a fɔ ko a faamulen tɛ de wa an tɛ fɛ k'a faamu de wa walima an tɛ agenda kelen de kɔnɔ quoi parce que i b'a dɔn cogo jumɛn na k'an tɛ agenda kelen kɔnɔ ne m'a f'i ɲɛna n ko débat CEDEAO AES e b'a dɔn programme bɛ ka f'i ye jumɛn u nana ni mun wɛrɛ tuguni fɛn caman caman fɔra wagati laban ninnu na e b'a dɔn a débat naɲini ye min ye a b'a to ni maaw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛn o fɛn kɛ faso ye k'a tɛ se parce que déjà transition prolongée dɔw t'u yɛrɛ y'o kɔnɔ dɔw b'u yɛrɛ y'o kɔnɔ élection kɛbaliya dɔw t'u yɛrɛ y'o kɔnɔ dɔw b'u yɛrɛ y'o kɔnɔ le statu quo an filɛ cogo min na tan san 100 san 50 san 20 an bɛ taa karisa bɛ to fanga la sisan bon finalement i b'a ye finalement ni dɔrɔn bɛ jigin mɔgɔw bɛ tɛgɛrɛ fɔ quoi. Oui. Maintenant, oui, c'est comme ça. Oui. Et puis, premier, merci. On est kalan min di mɔgɔ ma k'a fɔ faso y'an yɛrɛ de an de bɛ se ka faso bɔ bolo la minnu ye indépendance ta u ye kɛlɛ de kɛ k'a bɔ marifatigi ma kɛ i b'a sɔrɔ i b'o kuma min yɛrɛ fɔ a bɛ digi marifatigi dɔ la dɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ digi dɔ la dɛ mais marifatigi bɛɛ b'a kalama ko Mali ye indépendance ma ta marifa la o jɛlen don kɔni. Ça c'est l'histoire. Ça c'est l'histoire quoi. M'a fɔ ma. Maintenant an jɔra ye nin de ye o de kama Ismaël Samake ko k'ale ma min faamu quoi ko nin wulikajɔ ninnu jɔra yɛrɛ quoi ko ka tila ka gɛlɛya dɔ wulikajɔ la bi ka taa sɔrɔ an mago b'o la k'ale m'o de faamu quoi finalement an ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na.
finalement ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na wa fɛn min bɛ yen nɔ n'a fɔra ko a jɔda yira a tila ka balan don o ko la maaw fɛ maa minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ n'olu bolo jɔda b'a la tiɲɛna Ismaël ka ɲininkali an yɛrɛ bɛ fara a kan mais Zou mas tɛgɛ ni bɛn tɛgɛ Bazu o ye min ka minnu b'a fɔ n'u tulo b'a la mɔgɔ caman de bɛ baara kɛ n'o ye quoi Bazu ko ka bɛn minɛ ka kulati minɛ ko ka kɛlɛ kɛ ko ye faransi ko kɛlɛ ye k'i bɛ dɔ wɛrɛ la bon il est obsédé a b'a fɔ kuma bɛɛ mais pourquoi an ka jamana kɔnɔ an tɛ jateminɛ k'olu fɛn dɔ de pourquoi a kuma o kuma a bɛ de fɔ quoi o ye i tulo min t'a la ye quoi n'i ye faransi kɛlɛ fɔ bi an t'a fɔ n k'a bɛɛ aw ye sa nka aw tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la fana surtout ni san 10 laban in aw tɔgɔ tɛ bɔ a la bon n'a fɔra sisan e ka taa commentaire lajɛ ma n'i ye nin kuma in bila k'a fɔ ko nin kɛra Mali la k'an kan ka kɛ tan mɔgɔw ka kuma mun fɛ ka kalama donc imagine mɔgɔw ka ban u ka jamana ma dɔw yɛrɛ ko nin tɛ jamanadenw dadɔn yɔrɔ ye ko jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ nin dilan diplomasi sira fɛ ko jamanadenw kan k'u da bɔ a la mais olu ka diplomasi dɔw yɛrɛ fana ko ayi ko jamana kɔnɔdenw ka wuli ka jɔ don mais olu ka diplomasi kɛ mun ye jɔ bɛ taa kuma ɲɔgɔnya min kɛ Algérie kaw fɛ yen ou bien Algérie u bɛ ɲɔgɔn ye min kɛ u yɛrɛ dama bon a ye nin min kɛ a ma ɲɛ a bɛ taa an ka bɛn a la an ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya ko mais ko jamana kɔnɔdenw jɔyɔrɔ t'a la dɔw fana b'o miiri quoi dabali banna quoi nous sommes sur la scène internationale an bɛ diɲɛ fugaba kɛnɛ kan il y a les acteurs majeurs, il y a les acteurs mineurs. O acteurs là, allez faire que le peuple est là-bas. Ça, c'est le droit international. Je ne vais pas vous montrer quand on a un diplôme bolo. C'est ma dit souvent diplôme qu'on y a. Mais à quoi il y a faut qu'un minka? Au moins jamana fode. Au nation. Nations Unies. Ama kene fode. Ama fanga fode. Ayi jamakulu de fo. Jamakulu de fo. On avait d'aller mal ko malidenw mun c'est-à-dire mun bon comme biu la nan na doga fɛngɛ kɔnɔna la parce que bi a bɛna taa sigi a kan mais bi peuple ka jɔda bɛ se ka kɛ mun ye o ye la recherche de la vérité ou bien ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'olu de soutenir parce que mɔgɔw faralen don yɔrɔ fana la dɔw ko non bon k'an ye autorité fankelen an ta ka kumaw mɛn avec des détails ko mais k'a ka to a ka se kɛnɛba in kan n'o ye plainte donna yɔrɔ min na a ka ɲɛbɔ yen bon dɔw fana ko ayi ko t'a la quoi ni nin ko sugu nana dɔrɔn i ka jamana ni kɛnɛma jamana k'i bɛ yɛrɛli ye k'i yɛrɛli k'i yɛrɛli o mɔgɔw bɛ ka fili de kɔni kan mais mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ quoi o ye mun fɛ o ye souvent quand je le dis au départ même mɔgɔ dɔ tɔɔrɔ quoi que nous là on a agi pour le Mali et au compte du Mali an bɛ ka nin kɛlɛ in kɛ wagati min na transition tun tɛ o pour que e bɛna miiri k'a fɔ k'an bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ k'an bɛ k'o kɛ transition jɔn y'i bila o la imaginez ni idée de kɛra quand on a souvent des idées tordues o de kɛra fili ye an ka jamana marabaga caman bolo quoi jɔyɔrɔ tɛ mɔgɔninfin hakili kɛnɛya dɛ mais hakili kɛnɛya bɛ hadamaden ye dacogo ye ni Ala ka masaya yɛrɛ de bolo m'a faamu c'est pourquoi ni mɔgɔ mɔgɔ y'a miiri de k'a fɔ k'e de tun bɛ k'a kɛ dɔ de ye i b'i yɛrɛ de da o fɔra i ɲɛna o ko tɛ o f'i k'a bila i kunna i bɛ k'a kɛ jamana de ye a b'a la o n'i yɛrɛ jamana kɔni bɛ yen badabada o de mɔgɔ caman don fili la o o de kama hali a bɛ se ka kɛ i b'a fɔli min kɛ ko o ye an ka fangaw dɛmɛ nin kɛwale la a bɛ kɛ fanga yɛrɛ ɲɛna ko effectivement ko a ka dɛmɛ bɛ se non mais kuma n'a fɔcogo dɔrɔn de sa sinon e ka bɔ yen kɛ i bɛna dɔn k'a tɛ ka kɛ e ye o
Donc wale de nɔ ni mɔgɔ jɔra. Ouais, mais e mana sɔrɔ a bɛ ka kɛ mais yan. bɛ jɔ ye quoi. Mais e mana sɔrɔ a bɛ ka kɛ yan. Pourquoi e bɛ ka miiri k'a bɛ ka kɛ de? Hein? À ton appel. E nana sɔrɔ o bɛ ka fɔ. O bɛ yen. Ne jɔrɔ la quoi. Bon an filɛ nin ye ka taa fɛn min kɔnɔ tan ne so. O ni min bɛ ka kɛ Congo. Différence ye jumɛn? Tuma wulila k'an bɛ taa dɛmɛ don ko min bɛ ka kɛ Congo k'an tɛ jɛn n'a ye dɔw ko k'an ka taa ɲɛɲini fɔlɔ.